Balima Anyokuma, très urgent et très grave. Balima ou Mali Sorasi fin febe Mali Nord la abebe ka commencé kuka position blabi. Négociation de temena Jaja irisu ka Sorasi yo bolimu ke Kidali. Jaja Assimi Goïta ani irisu ani Algérie olde bena kanko Mali Sorasu irisu ka Sorasu ku beka Kidali bla. Irisu ye communiquer bla mena communiquer irisu ka Sorasu ku African Corp. Ou ye communiqué mi bla ou koko irisu ma Mali janfade ku ni Mali mogo de benaka ku ko u ka Sorasu ani armée malienne ku beka euro bla awa ameka Mali Nord be perdi bi tesit obina mogo no bulubi tesaliti anya me ko e front de libération de la Zawadi mogo ko taru ka drapeau trou o euro fana ameka Mali Nord be de perdi bi awa komba be mokti fana ma jugu nunu marfatike nunu u jigele ma mokti fana kono bi o ta bane tukunde Bamako quartier ba chaman be obeye mais amet la ka do au détail bela jena ame nord tad la folo ame nanda do la malien munde kerabi mena kala bela jelen kala me donc a sebene fla orla irisu ya communiquer mi kala communiquer mu blanc malien mena kala bela jelen kala me ko African Corp no irisu ka fengai mena o ka communiquer kala bela jelen be je kala me nyon fait comme ça on va comprendre ka fo munde bi ayoro sebene fla orla aba ketu quoi Mounya a euro fait donner quoi. Donnez-moi une seconde. Ma euro bossanga kalambe je kala je nyongo fait. Irisu ko be niveau mina. Ko mogo be ko kuma chamambe ka fo ko tienta la de. Donc irimer chamambe kana ka kei voilà irisu ka communiquer flane malien bela jelen kalame. Déclaration officielle du corps africain des forces armées de la Fédération de Russie concernant la situation actuelle à Kidal et République du Mali. Conformément à la décision conjointe des dirigeants de la République du Mali, les unités de corps africains qui se trouvaient et combattaient à Kidal ont quitté la localité avec les soldats de l'armée malienne. Conformément à la décision conjointe, c'est-à-dire Oubere Djera, c'est-à-dire Assimi Goïta ni Vladimir Poutine de Sona, quoi Kidal ta, quoi dit Front de libération de la Zawadi Mogoma, mais ko Algérie da ko no ya ko sino kubu be faka. Ko nu ma bo kubu faka. Anga drone njigi euro, anga drone munu be bo kataka farapuke o drone njigi euro. Man ntara ka to be tabi, o be bubulu. Awanga soroso boto ka marfaw. Hali muru mumuku u ya bedi marfatigu de maka Kidali bla. U bebe kata gaodi. Gao fangele meka kuma oforone gao fangele be marfatigu bulubi. L'air est très grave. Amatla libide. Gao fangele bebu bulubi. Ça nous est Kidali maîtriser les Kidali koutaebi. Anga drone be jigi oromina. Opération sali. Ou yo be contrôle tabi. Ou ya filmé ka bebo. Amadel debi alaka malida. Debi nga wolo. Madeli ka nga jamana libuleta. Donc, iriso ya bole mununke. Malion. Iriso man janfade. Nya kumani fanyena. Irisu ni Assimi Goïta de Benala. Irisu ya sebo ka fenade. Au premier lieu, les militaires blessés et matériels lourds ont été évacués. Le personnel continue de remplir la mission de combat. La situation à la République du Mali reste complexe. Comme vraiment comme Mali ko gelara. Oh Malien, ne mon fo onyana. Akana propagande bisu la me. Malien, nete ngalon tegawuye. Nte faso de njuguye. Nyen kale de nine tungara den halala de nine Mali janfa ala kana toneda nine se utungara de ne faso de njugu de ala kana libo obengena billahi inte faso de njugu men faso fe men be tien de fa doko de ko fika ke Assimi fait depuis Assimi ma wolo ne be ka Mali défend bon Assimi te solution président ere sonanie décapitation de aben korodo ni korode nsonan batira Assimi Goïta ira de bon au serana ay Kidali ta akanga surasu to kabo ma befle metla ni mogo balamba chi ma fana irisu da bla koluma bu yere made ko irisu ni Assimi Goïta de Benala Algérie de kera garantie autara fendona fempe ne aw ni révolutionnaire kumbe ka baramke ay erreur kele muke sari gelea fempe yaw soro Kidali marala abe yaw soro parce que yaw dadu Algérie ni Maroc chedi che ayanto yende Afle, a communiqué flani mami mago be communiqué na ne segu tungara ba chima. Irisu ka communiqué flani. Nya soro
page Tchamanka. Il reçoit qu'à communiquer des flètes. Voilà. C'est ce que j'ai vu. Donc, quand Afrika Korpuko, Kuni Assimi de Benala. Assimi yɛrɛ de sɔnna ko ka Kidal di mɔgɔ ninnu ma. An kulela Assimi min na ko Assimi ye Kidal minɛ ka d'a ma. Assimi de tilara ka Kidal ta. Ka Kidal ta k'a di marifatigiw ma. Fila dɔrɔmɛ la. A bɛɛ filɛ. N'Assimi sigira ka na Mali mara nin kɔfɛ, o kɔrɔ ko sɔrɔdasi minnu bɛ Mali kɔnɔ ko cɛ t'aw ye. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. O ye kelen ye. Filanan fana ye mun ye tuguni, n bɛna image yira aw la dɛ. C'est des images vraiment, image minnu don a bɛ mɔgɔ jigila tigɛ. An ka drone jigi yɔrɔw, maa ninnu y'a bɛɛ ta, o y'a bɛɛ contrôle ta bi, a bɛɛ contrôle b'u bolo bi. O t'a bannen dɛ. Tessalit est désormais sous contrôle des terroristes a photo filɛ. U taara u ka drapeau turu Tessalit a photo filɛ nin. Dugu Tessalit dugu fɛn fɛn bɛ Kidali mara la u y'a bɛɛ minɛ. Dugu fɛn fɛn bɛ Kidali mara la u bɛ k'a bɛɛ minɛ bi. An ka mɔgɔw bɛ ka sira de bila u ye bi. An ka mɔgɔw yɛrɛ tɛmɛtɔ u bɛ k'an ka mɔgɔ escorter. An ka mɔgɔw de Assimi de bɛnkan kɛ. Irisiw tɛ dɛ. Assimi Goïta de bɛnkan kɛ k'u k'an ka sɔrɔdasiw to yen. K'u ka Kidali ta. Kidali n'a kɛrɛfɛdugu k'u k'a bɛɛ ta. A bɛɛ filɛ nin ye. Tout est clair. Awa k'an ka sɔrɔdasiw bɔtɔ n'u ka marifaw tɛ bɔ. Hali muru k'u n'a tɛ bɔ. K'u bɛ tila k'o marifa di olu ma. Olu bɛ tila ka na maliyɛnw faga tuguni. IBK m'o kɛ. Politiciens m'o kɛ. Aw ka jɛnatigɛ bɛ kɛ mɔgɔ dénigré ngalon nɔrɔ mɔgɔ la. Ka mɔgɔw don kaso la aw tɛ yafa mɔgɔw ma. Assimi Goïta i ko k'i kafale i yadalen k'i tɛ réclé. Et puis ko dɔ bɛ dogo la. Ne ye ko dɔ ma o ne ja tigɛ. Négociation wɛrɛ bɛ dogo la. Ko mɔgɔ ninnu ko pour que o kana Bamako bɛɛ minɛ. Ko fo mɔgɔ minnu bɛ kaso la ko k'olu bila. Ne ye kuma in mɛn ne ja tigɛra fɔlɔ. Mais n b'o yɔrɔ to yen. Ça c'est entre parenthèses. Ça c'est très grave. I kafiri den i ko k'i tɛ yafa mɔgɔ ma. K'i tɛ réclé. I dun réclé la dɛ. Fali. Donc, à Flène, Mali Sorassou, les images des retraits coordonnés de l'armée malienne et des soldats russes des camps de Tessalit et Aguelok. Aguelok! Massa! Ameka Aguelok bla. Ameka Tessalit bla. On est sarade. A imagi Flène, Malien Bekalaje. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في الشرق اليق وغرب سطواغيت ويدوهان الحمد لله رب العالمين فاسننا في الشرق نسلم أنها تاكيونا كالغرب الحمد لله رب العالمين الله أكبر نسلم نوار ونجوضا يمسينا نسلم نيد وسسن ناركم مسين غيد ودوان داخلون داغين الله أكبر الله أكبر الحمد لله يا رب العالمين Abefle, anga surasu be ka bo. Olu de be ka anga surasu accompagner kan gen kan bo. Allah. Combattre ka kede. Ama bo combat be ko Kidal be combattre ka kede. Assimi Goïta de sona. Ça dit Assimi sona di. Assimi décapitation de signé. Assimi mou signé de. Hein? Japonais mou signé. Américain kelenga Japon chi. Japonais décapitation mi signé. Assimi fle ko de signé. Ka son ka de sona. Anye ibeka haramun de la. Nganye Kidal perdre moi Assimi ibeka décapitation ga bo. Assimi fle ko kele de kabi. Voilà les conséquences. Vous voulez Aguelok, Tessalit, Tessit, Inarak, ou Yanga Dougou, Fevebe Kidal Marabella, Bebo Bouloubi. Ugo Koute Gauto, Kobe Gaufana Mene, Koka Azawadi Créé. Algérie qui préparé dit. Nous y Gao Mene, Katamok Tuminator, Algérie Bou Rekoni, Algérie Bou Demefana. Bon, tant que Algérie a connu Diaouye Kabou Demante, yon sorobli, c'est fini. Ayanga ko be tien ayanga révolution tien en fleka Kidal amada Kidal dromade amega Kidal krefe dugu be de perdi bi malien commune dugu le flé o de folé floignal anga drone be jigi ron fana ayo ro fana la je non ne sara di bi ne ntaro me mu yere foko je suis trop traumatisé le donc quoi wallahi billahi taala traumatisé le na flene voilà le site de commandement des drones à Kidal est tombé entre les mains des terroristes à flene à City flene. Ingate? Abefle. Mais vidéo flana fana gira la. A fleni. Anga Kidali yoroni non ko inte sonya folima. Ni anga drone nga commandement orodi.
لي قيمة هو اللي سجع ساكو أنا بعطيه ويتي رفضه أبويا بابو زار كه هن داتي سوى نتجه إن شبيات ما واموس بابو زار ساكو أنا بعطيه إذا تكررت إني أنت هذا هنا خو أبويا أمبا إن أنت نتي بدوت أنت anga drone be installer rom no ya be mine boni aramaden kafara ka yada ala be ndikila au kafara au yada la ay malien beneni mo de ma beneni ay mali karamo be ke terroriste ka malien bela gushi ka politicien be ke bebe falo bebe bala ka be détruit ka bela gushi afla bulubi ay jamana la sigin ko fe mais aba kalama ko me ka ke malla metla ko vidéo spécial ke Mali torontere munu marfatigi munu fle malla Mali o abet u bora die seleke nani de la u nye nyogon deme da ka bu hakilima no ne saradi ni munu marfatigi munu fle kange nga bo kidali nunu de nyogon faka 2012 ka nyogon faka ka nyogon ba faka ka tla ka yafa nyogon map pour que u be fanga soro e Assimi Goïta e ko kete yafa shogelima kete yafa ben le cerveau ma ka fri den danga denunu ayanga jamana bi awka ego bora heni ye mali marani heni nogolen deniye o hen nogolen dene flaka sigima fendo mbali aka jugunde billahi tallahi da ni aramaden nalona ka tlaki ke danga de naloma danga de obe dugu obe ye duguchi yanga duguchi ya malu billahi amadeli kanini ngo malu kata banani ngalo ni fanani ngalo ni burujali kala o kenyoko ka Allah afle ay ne kungolo bla fame ko ne faso den jugude ne kalide ne machine de ne tungara den halaladi ne kitaka den halaladi ne mal den jugude wallahi ya rabbi ala kanil libo awi mo be ka mali janfa ala ka betachi mo be ka mali janfa ala ka betachi be ka foko amina ne be dawma o halala do awdi aw dan no len deun se ka ne ke faso den jugude ne ba do ne halala ne ba do ne be mali fe de pa ma wolo ne be mali ko kala billahi ta'ala ako ko nga tuka Assimi de konte tuka ko ntafe awa mali soro suna Assimi to akana mali maran ko fo koro ka fo ko ala ka finibla ala ka tafisiri ne bora kuma la